San 1961 janvier kalo tile muga, san 2021 janvier kalo tile muga. Mali surasiya ye san 60 sɔrɔ maliden n'a bololamina lakanani baaraw la. O la, Sherifla TV jɛmukan gɛrɛngɛrɛnnen min sigi senga ka ɲɛsin Mali surasiya mɔ. Ka daminɛ kunu kana bila bi la, Mali surasiya ye cɛsiri min kɛ jamana ye, wale ɲuman dɔngɛnɛ don, bonyamasegin don, tasibila don, ka ɲɛsin nin jɛba ninnu mɔ, minnu bɛ kungo fanda banda, n'u sabula ni Ala ka diɲɛ ye, an hakilina tigɛlen don an ka duw kɔnɔ. Nin jɛmukan gɛrɛngɛrɛnnen bɛ jira aw la. Tarata janvier kalo tile 19 bamanankan kunnafoni tɛmɛnen kɔ, nɛgɛjurugu bɛ fɛnɛ bɛ labila, a bɛ se ka weleli kɛ sanbɛ foli k'o lase Mali surasiya mɔ 20 74 09 17 wali kele 99 86 10 10. Ala ka tarata janvier kalo tile 19 jira an na ko Mali surasiw sanbɛ.